رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي غير كل عاداتي، رمضان السنة دي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا وزد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. اللهم صل على عبدك ورسولك الذي ألقيت عليه قولا ثقيلا ليكون للعالمين نظيرا وبشيرا، وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أما كشي يعني تنين على فيك بوشي تاني تورو ما كان سنسين الله تعالى تبارك ماي على ميكو أغا غفي سان ما يكونو كو هي eche datguleo eche bumbuneo wuli ika shujo fona kera doni shujo fona kera doni shutlanche walma ike doni mbo atlanche la ike do fara akan ike qur'ana kalan chugo nyumana aw masa taala bina jigini ke ikan kuma kan girmana ama del ala fe kishani nema ako jide jonkan ay kuma kan girman jigin jomin kan no ya abdullahi dena aminata de wala sa muhammadu keke bagabagali kelaye kake blasrali kelaye danfen bela jelen ama de la fe aka kisin nema segin tuguni ka jidi asomo sanuma nunu kan anaka saba nyuma munu ya deme nyama ya kono ma janfa atalen kofe ala kenene awye o jamakulu sanuma nunu chala nambora ambo bela jelen do kiramanto yala ka de la fe ala ka hinana ka kishina ka barka ala ko jidi nana o kringele na bela jelen kan nawafil ramadan sungalo shu nyina mayali kene no de ya nafla udili kene sele muno kakanga ke wurdu muno kakanga ke kabwa ko lu diawma bitu ye sungalo tletani woroi tletani wolon vla shu o nafla amina fobo ka wode di yani ange wodi anye laydo min diawma wode ka fo ma huwa al-islam islamia yere mundo islamia domo dun dina jetro ko al-islam huwa dinul hanif ale de dine mi ni ajengene no kabo batara ko bela jelena dakru nyankele ale de dine mi natlenendo ala kira bachira ne ale de kana di mantoma ko ange baraka ne ay ni ma famola el islam huwa al istislam islamia de yera kun di alama ala ko ikemin ke ko ke ako ikemin to ko toy o de ato yala kira bayin nga ko muhammad islamia fo anye dakru nyankele ekofe anti nyininga ko hali tungani yoro fanye ala kira ko nyininga ke ba ma ko mina islamia fi dakuru nyankile yoro la journaliste ko nyanyin naw durushil kala baw olu peren kanu siga ko ni kero lu kono sa a ko kuma ko mina fobi akunta la bina jeya ala kira ko ma ako qul amantu billah summa istaqim qul amantu billah summa istaqim ko ni ko idame ala la itle ko nde islamia ni ala dana sabatirela ko ne daleno ala la kitle ndoro otlene ya ode ka ala ka yamari akanke ala yibla mununa ni mo luke doro title parce que ala ko shweni dabla ni mo dabla doro ibi jenge ni ma korofo dabla ni korofo ke doro ibi jenge ok mana fe itle ala dana ya ko fe ko ni de islamé ok mana fe nin jo sin pour que ninge jo ibolo ode dirawo ma sigida temene no de ka sheria ka fo ala ekele momodi aka chide ka seli ka shun ka hiji ka jagabo o duru de bi jo ninkoro o ngani ni yarate ni jose nunu jo la yini masabati de abina fo angere alebike kabade koro angere abike malo de koro abike sumane koro o sumante ma min bolo a angere ke mandi ko nafa o kuma nafa angere mana nye chugo la fa keke akanga ke mi jufe fa keke o de jufe o mas imana seli chugo imana shun chugo imana hiji chugo ala dane ya ni tlene ya fa ka soro o de bi bolo folo idame ala la way tlenendo okuma na fe selini shuni hiji ubisoro ki deme okuma de la yini misoro ngani ngina no yere ko doro ki turu selini no ka bi na fo senekela mi ngina na sene yere ko kana angerata ni yo ke dagala abi mashiba ala kan kishoma okuma na fe ni amborai bitu ye sungalo tle tani woro do ye shini tani wolon vlai shu nafla
amina bɔ sisan ka o de di aw ma. Tan wolonwula su nafila rakatan o ye arakan fila salam bila ko kelen. Arakan fila salam bila ko kelen. Arakan kelen o arakan kelen bɛ fatiha kalan k'a dafa siɲɛ kelen. Suratul qadri n'o ye inna anzalnahu fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayru min alfi shahr ka taa bila fo suran laban i b'o kalan siɲɛ fila. Suratul ikhlas n'o ye kulu huwallahu sura in siɲɛ fila. Ni salamu kelen bilali fɛ i bɛ zikiru mun kɛ n'o y'a wirdu ye ya batinu siɲɛ kɛmɛ. N bɛ segin a kan sunkalo tile 17 su nafila arakan fila pe salam bila ko kelen. Arakan kelen o arakan kelen fatiha siɲɛ kelen. Suratul qadri siɲɛ fila. Suratul ikhlas siɲɛ fila n'o ye kulu huwallahu sura in. Inna anzalnahu sura ani kulu huwallahu sura dɔw b'a fɔ suratul qadri suratul ikhlas siɲɛ fila fila. O kuma wirdu ya batinu i b'o wurdi siɲɛ kɛmɛ. Ala k'a minɛ ne n'aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bolo n'an y'a kɛ. Foli ni waliɲuman dɔn an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'o ta ka di aw ma aw minnu tun kɛlen don k'an seereya Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Aw minnu sɔgɔlen tun don an na ka Ivoiriyɛnw fo ka Burkinabɛw fo ka Senegaliyɛnw fo ka Algériyɛnw fo aw fɛn fɛn sɔgɔlen don an na fo ka taa se tukɔnɔ jamanaw ma Gabon, Guinée équatoriale, Congo Kinshasa, Congo Brazza an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waliɲuman dɔn ka taa se fo nanzara jamanaw ma aw minnu sɔgɔlen don an na k'a kɛ to filɛli ye TV sirifila la a ti fɔ aw jigi kɔ. Foli la kumaba an b'o di an fa n'an karamɔgɔ ma Seyid Sharif Usmani Madani Haidara Ala k'a mɛn an kɔrɔ Ala k'a simaya Bangoni Kuluju la n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo ka foli ta ka di Jamiyatu Ansarudine tɔnden ma u mana ye yɔrɔ yɔrɔ bugufiyɛw la togodaw la wɛrɛdaw la salonbaw kɔrɔ a ka dukɛnɛw la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waliɲuman dɔn Ala kɛ waati wɛrɛ yira an na wa shukran lakum fi amanillah.